Kidal ale nɔfɛ kɛlɛ wulila fɛn min Mali sɔrɔsiw ye fo ka taa se marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ kɔrɔnfɛ nin waati na n'u dalajɛlen don jɛkulu kɔnɔna la n'u bɛ min wele ko CSP PSD cadre stratégique permanent pour la sécurité et le développement. Mali école privée ka grève bɛ ka kɔlɔlɔba lase écoledenw ma école maître fana bɛ ka dɔ sɔrɔ gɛlɛya in na. Espagne ale ye sebaya sɔrɔ Mali jamana ka kelen ani kanankolon ka kɛɲɛ ni Coupe du Monde U17 min bɛ ka taa nin waati na Indonésikaw fɛ yen nɔ. Balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ bɛ an bolo o de ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye sibirido ye novembre kalo tile 11 i b'a ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ka kɛɲɛ n'u ka wulikajɔ ye wulikajɔ min ni a bɛ tali kɛ kosɛbɛ. Kidal région a bɛ se ka segin Mali jamana kɔnɔna la cogo min na walasa ka se ka basigi ani lakana ka se ka o lasabati cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Kidal sira ye Mali sɔrɔsiw ye a sira tan kɔ o tali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a taara wolo kɛlɛjuguba de la min ni a tɛmɛna Mali armée fo ka taa se CSP PSD n'u bɛ wele ko cadre stratégique permanent pour la sécurité et le développement i b'a ye k'a fɔ olu ye marifatigiw ye minnu ni u dalajɛlen bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la ni Kidal ni a contrôle b'olu bolo depuis 2012 waati nin kɔnɔna la Mali sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Kidal tɛna se ka to tancogo la ko wa ko terroriste tɛna se ka to nin yɔrɔ na ka to ka fanga sɔrɔ ka kɛlɛla ɲini ka se jamana ma sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye nin offensive ye Mali armée a lancé kibaruya min n'an y'o sɔrɔ ka bɔ fɛn min ye chef d'état-major général des armées yɔrɔ la ni o ye Mali sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔba ye o y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a bɛ ka kɛ ka taa Kidal ka taa a minɛ k'a bɛ ka kɛ nin sanfɛ kɛlɛkɛminɛn ye fo ka taa se duguma kɛlɛkɛminɛnw ye ko hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye sibirido novembre kalo tile 11 kɔni ligne défensive min ni rebelles n'u kun kɛlen don ka o sigi Mali ni u ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali sɔrɔsiw sera ka dankari kɛ o ligne défensive na walasa ka se ka Kidal lasɔrɔ cogo min na kɛlɛ in kɔni ko a bɛna continuer a bɛna to sen na fo ka taa se waati la waati min na ni Kidal ni o seginna ka na Mali jamana kɔnɔna la wa fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye terroriste ye ni a yirala k'a fɔ ko olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'u labɛn kosɛbɛ fɛn min ye kɔrɔnfɛlan ye ko walasa ka se ka dankari kɛ olu fana bɛɛ lajɛlen na kibaruya min fana sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye cellule de formation et de communication ye ni o bɛ tali kɛ ACEA ni o ye Haut Conseil de l'unité de l'Azawad ni olu ka o fana ka jɛkuluba dɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin sibirido kelen ye ni o bɛnna novembre kalo tile 11 ma ko olu fana ni Mali sɔrɔsiw ye kɛlɛ jugumanba de kɛ Mali sɔrɔsi minnu ni u n'u u dɛmɛbaga jɛkulu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye Rusilakaw ye ni kɛlɛ ninnu k'a kɛra Kidal woroduga fan fɛ fɛn min bɛ tali kɛ kilomɛtiri 25 ɲɔgɔnna la halisa ACEA ka nin kunnafoni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kɛlɛ kɔnɔna la ko Mali sɔrɔsiw k'u kɔni seginna u kɔ dɔɔni nka u ma se ka u da perepere latigɛ k'a sababu kɛ u sera ka tiɲɛni min don Mali armée kun u kɔni u da ma maga o la u ka kunnafoni kɔnɔna la halisa Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ fana ka kɔrɔfɔ la olu fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko u b'u ka tali kɔni u b'a kɔni hukumu kɔnɔna la nka olu fana ma bilan officiel di k'a yira k'a fɔ ko jugu ka côté la an sera ka nin ma hakɛ an sera ka dankari ko la walima nin bolofɛn an sera ka o kɔni tiɲɛ nka Mali sɔrɔsiw kɔni ka ɲɛmɔgɔyaso y'a yira ko nin tali min ni a bɛ ka kɛ Kidal ko a bɛ k'a labɛn cogo ɲuman yɛrɛ la walasa fɛn min ye baara ka se ka kɛ nimisiwasa kɔnɔna la sɔrɔsiya baara yɛrɛ kɔnɔna la ani adamadenya fɛn min ye o tɔbɔtɔli ni o labonyali ka se ka kɛ o fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sabula u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka nin labɛn in bɛɛ lajɛlen sabati a ka se ka kɛ ka ɲɛ walasa fɛn min ye maliden minnu ni olu sigilen bɛ Kidal dugu kɔnɔna la olu ka se ka lakana cogo min na sabula a y'a yira k'a fɔ ko Mali armée ka mission ko u tɛ ɲinɛ a kɔ ka mɔgɔ hakili jigin a la ko o de ye ka se ka adamadenw an'u bolofɛnw ka se ka o lakana Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye CSP PSD n'o ye cadre stratégique permanent pour la sécurité et le développement ko o tun ye fɛɛrɛ kɛ ka se fɛn fɛn nɛgɛjuru sira fɛn fɛn ni o tun bɛ se ka sɔrɔ Kidal ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen tigɛ nin waleya ninnu kɛra CSP PSD fɛ waati min na Mali sɔrɔsiw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Kidal sira ye k'u kɔni k'u bɛna o ta halisa hakili jiginna i b'a ye k'a fɔ ko depuis novembre kalo tile 8 fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔyaso u tun y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye frappe aérienne ye ni o ye sɔrɔsiw ka pankuru minnu ni olu bɛ taa mugujugu fili yɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ ko u tun ye frappe dɔw kɛ fɛn min ye Kidal dugu kɔnɔna la frappe min ni o tun taara ka ɲɛsin fɛn min MINUSMA ka kan min tun bɛ Kidal kɔnɔna la ni MINUSMA o labila sisan o kan kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko ni o contrôle o bɛ fɛn min ye marifatigi minnu bɛ kɔrɔnfɛ ni o b'o olu bolo i b'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔyaso tun y'a yira k'a fɔ ko u tun ye frappe ta ka ɲɛsin o kan kɔnɔna ninnu ma sabula Mali sɔrɔsiw ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kan kɔnɔna ninnu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigi ninnu ye u ka labɛn caman tun bɛ ka kɛ yen nɔ wa u ka minɛnw fana caman tun bɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna la frappe in senfɛ fɛn min ye bolofɛn caman kɔni o kɔni o tiɲɛna fɛn min ye marifatigi minnu bɛ kɔrɔnfɛ nin waati na ni olu bɛ jɛkulu belebeleba kɔnɔna la n'u bɛ wele ko CSP PSD ka kunnafoni kun cɛ n'a ka yira k'a fɔ ko MINUSMA ni olu minnu tun bɛ fɛn min ye Kidal mara kɔnɔna la olu ye yen nabila i b'a ye k'a fɔ ko depuis fɛn min ye tarata don ye ni o bɛnna octobre kalo tile 31 ma kibaruya filanan bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ Mali école privée kan sabula kabini novembre kalo tile 6 fo ka taa se a tile 10 ma olu tun ye fɛn min ye baarabila wale dɔ n'u b'a fɔ ma ko grève olu tun ye o boloda min ni a tun bɛ tali kɛ tile 5 la ka taa novembre kalo tile 6 la ka taa bila a tile 10 kɔnɔna la
i b'a k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka baara bɛnnen don ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min nin grève ye ko a bɛna se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔba lase fɛn min ye ekɔliden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kalan na nin waati na ekɔli privé hukumu kɔnɔna la nka ko o fana bɛɛ n'a ta i b'a k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ kalan di ekɔli denmisɛnnin ninnu ma o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin ekɔli karamɔgɔ ninnu ye k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka musaka sɔrɔ baliya gɛlɛyaba lase olu ma. Halisa kibaruya min sera ma o de k'a yira k'a fɔ ko ekɔliden caman bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ni grève min ni a bɛ sen na k'a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba don olu ka kalan sabula an bɛ waati min na ko sisan grève min ni a daminɛra ekɔli privé fɛ a bɛ n'a fɔ ko a jɔli k'a bɛna gɛlɛya nin waati na sabula ekɔli privé ka jɛkuluba minnu bɛ yen nɔ n'u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna la n'o olu ka association ye u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ko u y'u sigira ka kuma nka u ma se ka bɛn ko la ko bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye nin dɔgɔkun kɔnɔna la ekɔli privé ka grève min ni u tun y'a daminɛ novembre kalo tile 6 ka taa kuncɛ a tile 10 na k'a bɛ se ka kɛ sababu ye o grève segin bɛ ko ka tuguni nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko nin grève ninnu ni a bɛ sen na waati min na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye musolakaw ye olu bɛ kɛ u mansaw kɛrɛfɛ walasa ka se ka olu dɛmɛ tobili la a cɛman kɔni olu caman kɔni bɛ kɛ fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ walima olu bɛ kɛ yala walima gɛrɛnasigi la hali n'a y'a sɔrɔ a caman fana bɛ yen nɔ olu fana bɛ u profiter o waati fana kɔnɔna la ka se ka ɲininiw kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ walasa u tɛ taa min kɛ ekɔli la u ka se ka o temps sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ ka se ka ɲinini kɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ sani ekɔli kalan ka se ka daminɛ ekɔli karamɔgɔ dɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye grève kɔni ni a bɛ kɛ kɔni ko fɛn min ye ekɔlidenw ye hali n'a kɛra heure kelen ye u kan ka min kɛ kilasi kɔnɔ ko ni o kɛ grève la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya cogo sugu bɛɛ lajɛlen na o heure kelen kɔni o ka se ka nɔla bila cogo min na sabula i b'a sɔrɔ o ye heure kelen kɔnɔna la denmisɛnninw bɛ se ka dɔnniya min sɔrɔ o kɔnɔna la ni u y'o kɛ so i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ pan u kunna Abudulayi Fotigi Berete ni ale ye lafasalitɔn min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ ekɔli karamɔgɔ minnu